Senantolontan ko kun kan CAN U17 farafina cɛmanninw minnu se ma tɛmɛ san 17 kan olu ka ɲinan san 2025 ɲɔgɔndan bɛ taa Maroc. O labɛn hukumu kɔnɔ badenya ɲɔgɔndan 2 Bamakɔ, Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. Fɔlɔ kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen Mali bina kanankolo Burkina Faso ɲɛkɔrɔ celu 2. Filanan tanakunu ntɛnɛn février kalo tile mɔni 4 filani bi de kɛra celu kelen fan 2 bɛ fɛ. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Adama Jefla Jalo y'a yira ko faamuyali sɔrɔla. An ka lamɛn. A fisayara ma déjà match de préparation de do an tun nana pour que ka gagner fɔlɔ après ka impression ɲanama kɛ. Donc a match gɛlɛyara parce que entraîneur min bɛ en face a ye fɛn dɔ bila en place. Voilà, donc o bɛ ɲa ma parce que mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ballon ka di malien denmisɛnninw an bɛ se ballon tan na donc an équipe dɔw bɛ bɛn minnu bɛ sɔn ka jeunesse quoi kɛ. Donc aujourd'hui essayer de les déjouer a bɛ ɲa ma a match bɛ fisaya équipe fila bɛɛ ma fɛnɛ. Ne tɛ focaliser résultat kan kosɛbɛ nin match ninnu na déjà continue de ka gɛlɛn ne ma donc a continue na fɛn caman bɛ minnu ma ɲa ne kan k'olu corriger donc fɛn dɔ bɛ minnu ɲana déjà an joueur kuraw caman lajɛ nin m'an permettre ka joueur dɔw ka capacité dɔn n'u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ CAN na ou bien n'u tɛ se ka fɛn dɔ kɛ donc résultat c'est vrai n'i bɛ jouer i ka public ɲɛkɔrɔ i kan ka gagner parce que nous le Malien est très exigeant à ce niveau mais après c'est le football des jeunes aussi quoi. On reste dans le cadre de la préparation. Malien cayara bi dɛ. N b'u fo ballontan ka d'u ye wa équipe nationale ka d'u ye bɛɛ b'o dɔn Mali la donc n'a fɔra an bɛ jeu fan o fan jama bɛ bɔ donc n b'u fo. On va continuer à le soutenir et Inch'Allah on fera tout dans la zone de la rendre fier. Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ Oscar Baro y'a yira ko badenya ɲɔgɔndan ninnu 2 b'a kun bɔ. An ka lamɛn. Ni jeune tacogo filɛ i b'a ye a ka kan Mali tun ka bi don bi fɔlɔ komi an n'u y'a don cogo min na donc n bɛ se ka min fɔ o la kelen ni kelen a bɛ jeune cogoya yɛrɛ yira kosɛbɛ k'i nalontan nin diyara ekebya ni yɔrɔ taara denmisɛn dɔw bɛ olu touchera match fɔlɔ la o touchera dɔɔni m'o jouer ni match nin na et puis tuguni voilà denmisɛn olu o caman siɲɛ fɔlɔ le ye ka se ka ni match ninnu dɔw jouer parce que a intensité fana o dɔw ma deli a la et puis an y'a yir'o que bon an nana an bɛ fɛn min yaalara a bɛ komi an ye dɔ y'a kɔnɔ donc a ka kan an ka chance di kelen kelen bɛɛ ma bɛɛ k'a lɔyɔrɔ yira pour que n'an bɛ taara ni CAN nin na an kana se ka fili hali n'an kan bɛ fili a kana kɛ filiba ye pour que an ka se ka taa ni minnu ye minnu ka kan ka taa an ka taa n'olu ye. Match 2 ninnu farani kan ne fɛ an y'an fɛ ta sɔrɔ an tun bɛ min yaalara an y'o ye match ninnu kɛra fɛn ɲɛnama ye an ma parce que a kɛra an sera k'an ka joueurs bɛɛ ye k'o kelen kelen bɛɛ togo faamuya k'a lɔn min bɛ niveau min na an sera k'o bɛɛ fɔlɔ ye alors o tɛmɛnen kɔfɛ a b'an ka balimaya sindi hali bi an ni Mali cɛ parce que an bɛɛ ye kelen. Mali ni Burkina Faso jamana ninnu 2 bɛna ye CAN U17 kɛnɛ kan Marocains fɛ yen. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.